an yɛrɛ dabali banna le fait que bon déjà comme m'a participé et puis minnu bɔra Burkina ka na parce que o bɛ ka o ye minɛn minnu fɛn minnu ta ka kɛ transformation ye ka tila ka fɛn wɛrɛw ta ka kɛ fɛnw dɔw ye ni nin édition tɛ an tun t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ bon an fana ka hakilinata ye min ye ni mɔgɔ bɛ se ka bɔ ka se ka je sais pas comment dire ka se ka ou encourager quoi voilà parce que a ko ma nɔgɔ mais o sera ka na quand même bon voilà comme Mali ni Burkina an kɛra kelen donc moi je pense que bon c'est la même chose quoi bon an tun bɛ fɛ ka fɔ mɔgɔ ɲɛna n'u bɛ se ka bɔ k'an ka dumuniw dun k'a dɔn min de don quoi an fana bɛ fɛn minnu ta ka kɛ fɛn min ye i m'a ye a bɛ filaburu ta sɔ ta ka fɛnw ta ka kɛ dumuni ye mɔgɔ ka se k'a dun peut-être que mɔgɔ dɔ t'a kalama ko nin bɛ se ka kɛ nin ye bon muso dɔ bɛ taa sukɔrɔ o bɛ nin ta nin b'o bolo t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ dumuni ye k'a dun quoi an fana an b'o bɛɛ kɛ tan c'est comme les transformatrices minnu bɛ fɛn dɔ ta ka kɛ fɛn dɔ ye donc l'édition là vraiment c'est la bienvenue. An ka ni sigi ni lawuli walasa k'a to opérateur économique m'o bɛ commerçant m'o bɛ Burkina Mali ani Niger o ka sigi ka kuma ka bɛn ɲɔgɔn fɛ walasa o ka se ka to ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni dɔ bɛ feereli kɛra Bamako yan dɔ fana b'o fɛn kelen ni feerera Burkina dɔ b'o feerera Niger o ka se ka kuma ka bɛn walasa o ka baara ni ka se ka ɲɛ u bolo. An bɛ kɛnɛ min ka sɔgɔmɛ na o ye Mali Burkina ni Niger olu jagokɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ ye kɛnɛ in yamaruya taara ambassadeur min bɛ lasigiden min bɛ Burkina kɔnɔ Mali kɔnɔ Burkina tɔgɔ la o lasigiden de hakilila ta ka ŋaniya siri k'a fɔ a bɛ Mali jagokɛlaw ani Burkina jagokɛlaw ani Niger jagokɛlaw k'olu fara ɲɔgɔn kan tile 3 kɔnɔ u ka hakili jagabɔ kɛ hakili jagabɔ b'a to u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn sabati u bɛ se ka bɛn sabati u bɛ se k'u hakilaw falen min bɛ kɛ sababu ye min bɛ jago yiriwa min bɛ usine yiriwa min bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamanaw yiriwa o hakilila ye hakilila ɲumanba de ye an bɛ Burkina ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ a y'o hakilina ta an b'a fo ka wale ɲuman dɔn o la nka sigili kun ye min ye o ye k'a fɔ Burkina Mali ani Niger o jamanakuntigi 3 de y'a fɔ ko bi sinikɛnɛ an yɛrɛ b'an yɛrɛ ta an t'an sigi ka maa si ka dɛmɛ kɔnɔ min b'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la an t'an sigi maa si ka dɛmɛ kɔnɔ min bɛna an ka jamanaw kɛ jamana barikamaw ye min bɛna an ka jamanaw kɛ jamana sinsinnen an ka jamanaw bɛna bɔ u yɛrɛ la ka kɛ jamana barikamaw ye ka kɛ jamana yiriwalenw ye ni an yɛrɛ ka baara de ye donc o baara tɛ se ka kɛ fo an ka baarakɛla minnu ɲɛsin bɛ jago baara ma kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu de ka fara an kan an ka hakilaw kɛ kelen ye k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka baaraw boloda min bɛ k'an ma hɛrɛ ye min bɛ k'an ka jamanaw ma hɛrɛ ye min bɛ k'an ka sɔrɔdaw yiriwa sira ye.